Yani sunkalo yɛrɛ daminɛ client sen ka suma mais sunkalo bɛ taa se tile 15 fɔlɔ filanan ma yɔrɔ o yɔrɔ client sen bɛ teliya. Baara bɛ ka na k'a fɔ ko baara bɛ ka na mais mɔgɔ bɛ na ni baara ye mais wari tɛ sɔrɔ hali avance tɛ sɔrɔ bolo ka na di i ka baara daminɛ san yɛrɛ b'an ta kɛ wari min b'i yɛrɛ bolo i ka matériel san ka fini kala n'a ye k'a bila donc i tɛ se k'i jigi da kan n'u nana ta i b'i ka wari sɔrɔ. Pas de solo civil na sati c'est ça le mouvement pour l'année à taille jusqu'à présent ça m'a dépassé quoi alors le seul sens sur le malheur de tout voilà il a du nouveau travail maintenant ça me franchement ni san y'a gɛlɛyara kosɛbɛ parce que ani san tɔw ma kɛ kelen ye parce que salon selila nin wagati y'a sɔrɔ ne yɛrɛ débordelen don fan bɛɛ ɲagasalen don fini na mais ɲinan an y'a senti k'a fɔ gɛlɛya caman yɛrɛ bɛ Mali kɔrɔ parce que mɔgɔw client tɛ ka na komi falen quoi. N'an cɛ ka finiw ni denw ka finiw de kala ni n yɛrɛ ta n'a kala sisan nɔ ni seli koronna o b'a sɔrɔ kɛ bolo fara i ka fini tɛ sɔrɔ wa a bɛna kuma caman fɔ ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ nafa t'o la. Ni garisigɛ de ni i yɛrɛ y'a dɔn k'i se fanga tɛ se ka min minɛ donc i bɛ se ka min minɛ i bɛ dan o la quoi o ka fisa k'a fɔ i ni client ka tiɲɛ. Client kan ka wuli wagati de la ka na fini kala walasa tailleur ka n'a di